ngaraba musoro kana fenyana ko bitu mangene e ka wuli ke bita gasu fe ka to ma ne che ki se ta ka bodafe o bi e bi ka ne fe mo suri mani famia de ndika ko be chugo ni yoro info nyana ko sebe ma famia ne bay dinge mogolan koloni Gawusu itige no wale ta ka bo ko itige no wale ka na ne ba karamo ni nyefo ko sebe che o che kini muso ye sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ Allo ni bo ni sisan cɛ ka tigɛ muna e bɛ baara la e ka baara ka fisa ne fɛ kuma di ma e ɲɛ gannen no i t'i ka molobaliya kun bɔ ne kan e kɔnɔ kɛ a y'a tigɛ koyi nin ta tiɲɛnen do i jɔ ne bɛ wuli ka taa sisan wala n bɛ taa semana sisan n bɛ taa min k'a la sisan a yɛrɛ b'a dɔn ala ni sɔn jalen min filɛ nin ye bi ni sɔn jalen min filɛ n tɛ se k'a to tan n bɛ wuli ka taa kama sisan n bɛ baarada nin kan fo k'a sa est ce que a bɛ ne dɔn ne fana ni kabini ne ka bogotigiya kɔnɔna na ala tɛ n dɔn sa n bɛna baarada kan bi o n'a ye muso ye a bɛ sentigɛ ta i jɔ n y'o Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Laydu kanumbaga laydu laja jamao anga foli nanga wale nyuma don oba o kelene na bela jele. Aw balmanke de do ni bela jele ko mako Gaoussou laydu filmu kon lala. Donc bi foli kan de bembolo ka lase aw bela jele mo. Ina fo aw ya jatemne chogomina ni wakati laban na en famana ka laydu épisode kura diffusé laydu ame ka laydu tourner condition mun kono amasi anga to ka singa fo nyana aw bela jele ba kalama me to ka fo acteur ni actrice mu nanu be ka baraka nyongo fe foli oni wala nyuma don o belebele o lu detay ka daka o nyabe ni chebani ni musoba mu na ne Gaoussou no fe laydu film kon la ni tournage bolodara o be buka so kana tournage karo la gele min kono ala de badon financement tambolo sponsor tambolo publicité tambolo donc anga fin be en yerawde et pourtant bibi nan dugu be choko mina bela jele ba kalama amano cinéma bo film tourné aka gele foka toti donc ni cheni ni muso no me laydu kono non de be warbu yere kunga essence ku kun kana tournage karo la donc adola na fara go tournage be iba ka foko tournage anali akadi achamaye mais jonda ya cd ay laydu aya ta don kabisungalo foka na se bi ameyorom na fin de novembre kalo kon lala aya ta doni donc quel tournage te ko financement do de dirama ko nga essence ta na ate élément quel na de essence ku yere kun kana na tournage ke rola an yere u bed bi joni yere ka dumni amano ko donc ni yoro la me foli ni wala nyuma don amuta ko lase c'est venu grand ka ma fene am to ka laydu tournage ke no wa anga tournage la olu be to ka dumnu yere dama fene parce que olu yere ala ko shika fo ko amena amet clip be ka ante dumni yere ke tumodo mais bara in kanuni kama me ka ke et puis avec commentaire mon sebena anga vidéo koro o de be ka dusu do encore na me ka continuer ka soro chuwa au moins donc ni yoro la ka wele kan ko bla aw bela jele mo be ka laydu laje aka donc a foko laydu aka dan ye filmu in kata aka ke merie mais am yoro mina bi amini ka dese donc amani na fait aw fon fe be ka série su a fon fe be ka laydu su aw se de même de me fitini pour que baranka seka fanga soro tuguni bela jele ki seko ke kanu moga mo mana bi mo ka ke mo message u chama bi ka en remercier ni nunu be ko be drome mo wala ma drome bi saba wala ma drome tantia ma sango no chien kele pour que anga seka
essence kɛ élément kun ka taa tournage kɛyɔrɔ la ala kelen de b'a dɔn a wari kun bɛna bɛn waa joli ma kun bɛna bɛn waa joli ma ala de b'a dɔn voilà donc o ye hakililajigin de k'a fɔ aw ɲɛna layidu a sumayara nin wagati laban na ka da kun caman kan a kun belebeleba dɔ ye acteurs bɛ ɲini ka dɛsɛ parce que cogoyaw ma nɔgɔn an yɛrɛ kun ye kɛsiw sigi layidu éléments y'a laɲini kɛ ko ka kɛsiw sigi ni min se kɛra min ye kalo o kalo an ka to k'o bila o kɛsu kɔnɔ o fana y'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ mais an nana se yɔrɔ la yɔrɔ min bɛɛ bolo banna parce que dépenses ka ca bɛɛ da la donc aw mun y'an kanubagaw ye aw mun y'an lajɛ jamaw ye aw kana ɲinɛ an kɔ aw se dɛmɛ fitinin mun ye a ka dɔgɔn o de bɛ jɛ cɛ n'a nana layidu éléments an ka se k'o lasɔrɔ ka baara in booster a bɛ diya an ye kosɛbɛ donc n'an y'o fɔ n'an y'o laɲini kɛ an bɛ profiter ka wale ɲuman dɔn k'o lase mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ma an ka baara in kɔnɔ an ye gɛlɛyabaw sɔrɔ a kɔnɔ aw mun bɛ ka commentaire ni fɛnw kɛ nin bɛɛ ye dɛmɛ dɛ nka kanubaga kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen mun b'an ka numéro ta k'an contacter k'a fɔ an ɲɛna k'an ka film ka d'u ye ka tila k'a fɔ an ɲɛna Gawusu a bɛ ka nin film mun tourner an b'a dɔn ko film a tɛ taa musaka kɔ an kɔni filɛ nin se t'anw ye mais a ka d'anw ye an ka ŋanigɛ fitinin an k'o yira aw la donc kanubaga mun bɛ yen nɔ n'olu y'an dɛmɛ n'u bolola nafolo ye an bɛ foli ni waleɲuman dɔn an b'o ɲɛsin u ma an b'a daminɛ an balimakɛ la n'o ye Bubu ye Bubu Kulibali fo yan fo Faransi a yɛrɛ b'a ka cɛsiri la mais a hakili b'an na wagati ni wagati a bɛ to ka dɛmɛ a bɛ to ka dépôt dɔw kan ko min b'an dɛmɛ na équipement ko ni forfait ko ni application sanni ko la o de sababu la aw bɛ ka se ka layidu sɔrɔ aw hakili latigɛlen donc n'an bɔra ale la an bɛna se an fa ma tonton Abdoulaye Traoré fo yan fo Nara ale fɛnɛ wagati ni wagati a hakili b'an na a bɛ to ka dépôt dɔn kan kun o b'an dɛmɛ an ka forfait ko n'an ka essence ko n'an ka fɛn caman fɛnɛ na Kasim Jara ale fɛnɛ y'an dɛmɛ kosɛbɛ donc n'an bɔra ale la an bɛna se Aliou Traoré ma ale fɛnɛ y'an kanubagaba ye de temps en temps a fɛnɛ bɛ to ka dépôt kan kun pour que baara in kana jɔ cogo min na an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn ba ale fɛnɛ ye donc Aliou Traoré kɔfɛ Amadou Diakité fo yan fo Dibol ale fɛnɛ bɛ to ka ŋanigɛ yiraw fɛnɛ kɛ walasa layidu filmu a kana jɔ donc Banjugu Kamara an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn b'ale ye kosɛbɛ fɛnɛ ale fɛnɛ ye a ka ŋanigɛ yiraw kɛ walasa layidu filmu a kana jɔ Duga Keita an ka foli b'ale fɛnɛ ye ale fɛnɛ bɛ to ka ŋanigɛ yiraw kɛ an ye donc ninnu fɛn o fɛn tɔgɔ bɛ ka fɔ an ɲɛna tan ninnu si tɛ nafolotigiw ye u bɛɛ bɛ débrouiller de la mais u ye film in de kanu u bɛ fɛ film in a ka kɛ film ye min bɛ diɲɛ bɛɛ waju o de kama u bɛ to k'u ka ŋanigɛ yiraw kɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kuma bila ni mɔgɔ fila tɔgɔ ye n'o ye Mohamed Traoré Côte d'Ivoire ale fɛnɛ a bɛ to k'a ka ŋanigɛ yiraw fɛnɛ kɛ n'an bɛ ka mɔgɔ mun tɔgɔ fɔ o ye mɔgɔw de ye mun ye u tɛgɛ don u kun k'u ka nafolo bɔ k'a d'an ma k'an k'a kɛ ka baara in labouger sinon kanubagaw bɛɛ tɛ se ka fɔ i y'a ye donc an ka foli belebeleba bɛ Mohamed Traoré fɛnɛ ye donc n'an bɔra o la kɔsa in na an balimakɛ dɔ y'an contacter ka bɔ Sénégal ale fɛnɛ ye a ka ŋanigɛ yiraw fɛnɛ kɛ walasa layidu baara kana jɔ donc an ka foli ni waleɲuman dɔn a b'ale ye kosɛbɛ fɛnɛ a b'ale Amadi Cissé an balimakɛ ka bɔ Sénégal ale kɛra mɔgɔ laban ye min y'an contacter nin wagati laban ninnu kɔnɔ min fɛnɛ y'a ka dɛmɛ kɛ a ka dɛmɛ jɔdaba de yera a la fɛnɛ donc an ka foli ni an ka waleɲuman dɔn b'ale ye donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw mun bɛ ka série in suit ni layidu ka d'aw ye aw kana jɔ a kɛra dɔrɔmɛ 2 ye a kɛra dɔrɔmɛ 3 ye a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye ni min se kɛra min ye a y'a ci an ma pour que an bɛ se ka ta ka baara in labouger cogo min na sinon an bɛ ka se yɔrɔ min na sisan madame ko k'a bɛna taa sɛnɛ kɛ an bɛ ɲini ka jɔ ha an bɛ ɲini ka jɔ an bɛ ka ko kɛ ni maloya ye blocu ni fɛnw ye mais an bɛ ɲini ka jɔ donc kanubagaw an bɔra ka cɛba mun tɔgɔ fɔ n'a ye nin video in mɛn a y'a bila kunna k'a fɔ ko an ma jɔ aw la aw ka dɛmɛ in an b'a dɔn n'o ma kɔ tigɛ layidu tɛ jɔ ka da kan o de dɛmɛ ninnu de kɛra sababu ni layidu sera ka bila sɔrɔ donc an b'a ɲini aw fɛ halisa aw ka timinadiya aw k'an bilasira kanubaga wɛrɛ mun fɛnɛ bɛ yen nɔ mun b'a dɔn ko u ka dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 40 dɔrɔmɛ 100 o ka to ka don cinéma da fɛ a ka diɲɛmɔgɔw waju a ka diɲɛmɔgɔw ladi a ka diɲɛmɔgɔw lanisɔndiya k'o ka d'u ye an ka dayɛlɛnnen don an ka contact WhatsApp filɛ nin ye a bɛ se ka contacter an bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye fɛn bɛɛ tɛ wari ye a dɔw la équipement kow b'anw na minɛn kow b'anw na
dossier fɛn dɔ hali dossier clé USB hali espace ko b'anw na an bɛ ka baara kɛ o gɛlɛya ninnu de kɔnɔ donc ka foli o ni wale ɲuman dɔn k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma welewelekan de kun don k'a fɔ an kanubagaw an dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ka u tɛgɛ don an kun ka anw dɛmɛ aw ni ce ala ka na a bɔ an kɔnɔ maintenant kanubaga wɛrɛ minnu bɛ yen n'aw ma tɛgɛ don a kun fɔlɔ an bɛ ka aw makɔnɔ pour que layidu kana jɔ merci. Gaussou et Maria, une forte unité, leur amour brillant ne peut les séparer. Salut, an ka taa Gaussou fɛ yen n bɛ taa wari dɔ ɲini Gaussou fɛ pour que a ka se ka taa Bintu lajɛ i y'a faamu wa. Ko Gaussou fɛ yen wa est-ce que e ka kɛnɛ. Maa na mun. Sa e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a fɔra a banabagatɔ don i yɛrɛ b'a dɔn dɔ de banabagatɔ. A bɛ san o ka mɛ sa ma chérie i sabali sa n b'i deli i y'a faamu a to an ka taa n bɛna taa Gaussou de fɛ yen. Namuru ne ye dali min ka cɛya la e k'i sen mɔ da fɛ est-ce que Namuru ka kɛnɛ. O mais ne tɛ muso ye Bintu ye muso ye ne tɛ muso ye. E kulubali ka di ne sa. Kanu kuma yɛrɛ fɔ ala tɛ e ye jigilatigɛ min da ne kan ka ne se Bamakɔ yan ne ni ye sigilen m'o sigilen yan e bɛ wuli ko dɔ nangarabamuso dɔ ka n'a fɛ ɲɛna ko Bintu man kɛnɛ e ka wuli k'e bɛ taa Gaussou fɛ k'a bɛ t'o kuma ne ye cɛ k'i sen ta ka bɔ da fɛ o de ye e bɛ ka ne filɛ mɔgɔ sugu de. Bébé i sabali sa. Hali ni mɔli tɛ nin walayi k'i sen bɔ da fɛ k'a lajɛ n'i ma tasuma de la ka kuma ko tu ɲamɔgɔ a kɔrɔbɔ e ka kɔrɔbɔ k'a lajɛ. A n'o don sa problème t'a la lakale kana dimi sa ni dimina ni kɔrɔbɔ ma sa i gɛrɛ sa. Ayi ne tɛ so i tɛ taa de ka taa ɲɛfɔ. Bébé deli sa chérie sabali sa ne ku bɛɛ to i t'a la e yɛrɛ nin bɛɛ fɔ ne ye cogo min na e ka di ne ye cogo min na e b'a dɔn sa. Namuru. Namɛ sa e b'a dɔn e ka di ne ye ne tɛ ban fosi ma e fɛnɛ tɛ ban fosi ma ne bolo ou bien i sabali sa lagare n b'i deli sa. Namuru dun tɛ taa nin na dɛ. Ne bɛ fɛ ka mun de f'i ma pour que i ka se ka sɔn. Ale de fura fila ye ne ba vraiment an tile ne ba ne balimamuso walima ne balimamuso de don. Ne fa i ta tu yɔrɔ kɔnɔ ne tɛ mɔgɔ lankolonya foli min na i ka bili kunna ko n tagama ma ban bolo fifa tɛ dabila est ce que a faamu ne ba i dantigɛ. Juguman tɛ n nana buramuso ka banako de la. Hali n'i ye diɲɛ kuma bɛ fɔ ne ma e tɛ taa nin na. Ne ba i sabali sa lagare n b'i deli sa lagare i sabali sa e yɛrɛ b'a dɔn Bintu a ye den sɔrɔ ne e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ cogo min na a kɔnɔma falen de fɛnɛ don n b'i deli ala kama a to n ka taa sa n b'i deli ayisa ne b'i deli sa. O mais ne y'a f'i ye ko ne tɛ den wolomuso de ye ne y'o f'i ye. Lagare i bɛ caman sɔrɔ sa i bɛ caman ne b'a ala a bɛ ten kan yɛrɛ i b'a dɔn i bɛ den sɔrɔ n b'i deli ala kama. Wa Namuru tɛ bouger. Ni kelen ni tɛ e tɛ bouger o kuma t'a la. Lagare i sabali sa n b'i deli ala kama ala n b'i deli sa bébé i bɛ fɛ ka mun de kɛ k'an ɲɔngiri pour que i ka se ka sɔn. Hali ne ye mun ma e tɛ taa nin kelen na ni ci in tɛ bouger. Donc ne ka to o de ka di yan. Awɔ i bɛ to yan. n m'a lajɛ sa problème t'a la n m'a lajɛ komi a fɔra cogo min na Sali e b'a dɔn mun don sisan n y'a faamu quoi i y'a faamu. Namuru e bɛna Bintu to saya ni balo cɛ k'e bɛ to yan. o de ko Namori tɛ sira la i ka ala bɛ mɔgɔ faga. Ayisa ko o de ko ten sa. Ayisa Namuru. Ne ba buramuso de banabagatɔ don n nana buramuso ka banako de la. Walayi a hakili. Mais ne ma min faamuya ni ne den ne o mais e ye a kunbɛn ni min ye o ye ne dabali ban dɛ. Ne ba n nana mun na n ko ɲɛnabɔ sabula ne t'a fɛ k'an da don i denkɛ ka ko bɛɛ la. N ma nin faamuya dɛ. Nin yɔrɔ in fɔ n ɲɛna kosɛbɛ n m'a faamuya. Ne ba i denkɛ mɔgɔlankolon de. Gawusu n'a ka nin furabɔla in. Namuru e k'e t'i n'a fɔ k'e bɛna to yan Bintu banabaatɔ dalen don e kɔ ye k'e bɛna to yan. Musokun d'a ma ne de m'a f'i ye k'a tɛ taa bouger pas ka taa kɛ i tigɛ nɔgɔlen ta ka bɔ ko i tigɛ nɔgɔlen ka na nɔgɔlen ta ka bɔ.
Ite mɔgɔ min to e b'a fɔ ɲɛna ko ne dabali banɛ ne ba karamɔgɔ ni ɲɛfɔ ye kosɛbɛ cɛ o cɛ kini muso ye sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ i nana i yɛrɛ sɔrɔ wagati min na k'i ye fɛn sɔrɔ e hakili ma tila ka jigin o muso kelen na dɛ fo e hakili jiginna muso wɛrɛ la o tɛ mɔgɔ ɲɛnamaya ye fo cɛw ka dɔn nin yɔrɔ la ko dugu min taala ye kɔnɔ tiɲɛ ye den mana san 10 sɔrɔ dugu kɔnɔ o kan ka fɔ ko alhamdulilahi arabi alamina. Non, jɔn ala de ta ye tiɲɛ ni kɔfilɛ sira tɛ yen ni ɲɛfilɛ sira tɛ yen. Dorogeya kuma dɔ bɛ ka fɔ i jija a kana to i la i y'a faamuya. Bon parce que ne ɲɛ b'a la musomanin bɛ i n'a fɔ nɔn si de quoi u yɛlɛmali ka teli un coup. Ne ka dɔn ka ja min yɛlɛ ni sen bilala la a bɛ taa ni sen ye m'o f'i ɲɛna a b'a tigɛ f'a jama yɔrɔ a kɛ téléphone manipulé ye. Dorogeya. Kani kalabanciya sa sanfɛ numéro ya filɛ nin kalabanciya tɛ nin filɛ nin n ko nin ye kun fa dɔgɔmuso ye nin ye maa ɲɛnama ye an ka kuma sɛbɛlama kɛ sa mun kuma sɛbɛlama ni sɛbɛlen filɛ nin kɔrɔ tugun ko bebe ka tila ka kɛri nin bila kɔrɔ Dorogeya e tila ko ne demi de ya Dorogeya ni lajɛ ne tɛ demi kɛri fila tɛ fo mɔgɔ de numéro envoyé ne ma sa ko ka gardien de ɲini den ye labu gardiennage ya musomaninw bɛ min kɛ ko kuma f'i ɲɛna labu gardi a bɛna la cɛ muso b'a kɛ ne kɛra i bolo diɲɛ fɛn bɛɛ ko ye ala ni kira cɛ e fila ka nin sɛbɛn nin kɔrɔ cogo min numéro in lajɛ a jate nin da dɔrɔn nin ye muso numéro de o mi bɔ o ma kɛ baasi ye ka tila ka ala minɛ ka tila ka fɛn ala jabaru masa ne filɛ demi ye diɲɛ kɔnɔ koyi a banna n sɛnɛ ni ɲana tɔ filɛ Dorogeya don e tɛ la nin na i jɔ sa o dabila sa mɔgɔw bɛ yan Dorogeya sabali an bɛ bɛɛ da kɛnɛ de kan Dorogeya nin dabila sa bila ka bi bolo wale ne to ne tɛ yafe ma fo ne fili ma ne to n ka denmisɛnya kɔnɔ e ni ala ka kɛ ne bɛ ni mɔɲɔ ko bɛ kɛ bolo ka tricoto bɛ kɛ ne e bɛ tila ka ala ni kira ɲaga tɛ muso yɛrɛ ka numéro di ko ka sɛbɛn kɔrɔ ko bɔ kɛ n'a sɔrɔ ne ni nin bɛ ɲɔgɔn fɛ n k'u ka bɔ i ka n k'u sama yan fo k'a dabila sa ka n'a fɛn sa mɔgɔw bɛ k'a lajɛ i fana sa mɔgɔw bɛ k'ale e ma dabɔ o kama ni e ma dabɔ o kama a supprimer a supprimer d'accord bien merci ni téléphone min filɛ ne de y'a san ka d'e ma ale ye to fini ne de b'a san e ma ne saraka dɔrɔn e ni ala ni kira cɛ ka taa muso wɛrɛ ka numéro dɔn o téléphone o sɛbɛn ko bi ka wale e ne to ne tɛ yafi ma fo ala k'i sara ni ko Bamakɔ ka dɔgɔ i y'a bɛɛ tiɲɛ diɲɛ yɛrɛ de ka dɔgɔ non tiɲɛ yɛrɛ la nin fana ye ne kamana gan ba ka kɛ sɔrɔsi ye ne n'o yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye mɔgɔ min lalomalaman tun b'an kɔrɔ an ka bɔ ka binniw bɛɛ kɛ village la Dorogeya yɛrɛ b'o ka warimisɛnninw minɛ ka di ne ma Dorogeya n ye nin faamu sisan bamananw ka kuma don ko n'i ye min mɛn baladenni da dɛ k'a bɔra balaba da ja diɲɛ ma don o don e de bɛ ka ne kunna bila ji hali ne ye nin dɔn hali village la dɔw b'a fɔ ko ko ne ye n jama k'olu bɛ ne sigiyɔrɔ fɔ ne ɲɛna ne ye n jama olu bɛ ne taayɔrɔ fɔ ne ɲɛna jaa yɛrɛ t'i sigi ne kɔfɛ ka ne mankutu tiɲɛ n ma sigi kɔfɛ k'i mankutu e b'a fɔ mun na k'e ye nin san ka dɛmɛ e ye nin san ka dɛmɛ o tuma ma kɛ de ma san ka dɛmɛ e ni ala cɛ ne bɛ nin maɲɔgɔn bɛɛ kɛ ka wari ɲini ka n'a d'e ma ka finiw sɛgɛn ka sabara hali sabara min filɛ e sera ne de y'a don e sera e min miiri e bɛ ala minɛ ka taa muso wɛrɛ ka numéro de ka téléphone ka sɛbɛn ko kɛ i y'a bɛɛ fɔ sisan e ye nin fɛn fɛn san ka di ne ma a banna n'o ne b'i ka guloki bɔ ka d'i ma yan i b'i ka guloki minɛ a bɔ ka kusi bɔ ka d'i ma ka taa k'i ka téléphone t'i bolo an k'a bɛɛ dabila n'o yɛrɛ don
Voilà, non, il doit cailler. Comme à ce qu'on peut faire d'aller. Il y a bien qu'à faire du coup, ça va être son manga, bolé min fleda. À quand il y a des cas fait me dire ma bien, comme elle veut pas. Ça m'a dit qu'elle n'a pas gagné. Il n'a pas ka ban sene mo ka ban diya ko bela jelema e kunlo ti muso min kanala ay ne nyanti soro o dala ha na fara ibni kana dabla sambite ifana ba ko nya fo e ba do ya ay ko babi no fa furula uruki abba ko nya fo ina ben iba do samina nya fi nya si mariya ne dimla do ne nya bilaw si sa no ye ma be ko nin kausa akana ke do nya de ay wote sa famia sa sa ne ba do mingera nete baro nete ba fe baro ne were few sisa no ne bitule me ban fe ba be wor minu dine ma nit no de ma wala sega fendo ke fenge yere ya ko ni ga kuri kamba ndere baro nete ba fe ne were few lalo ma do kana ka fere nete ga few bo sisa ba yira ne ga ne ga ha nyi nga do na parce que ko flaro ni surasi jabulo la ti jamar fala ko ne do de yere de ba jadim de sa kana to ka kasire ma le oro ne kasira do vraiment je m'embêtais quoi donc to ka war mun nema ne ya fam bare bugo bede ma awo ke ko ga ben ne bare buluga na dima a che ni fana ma laje semen do ngone ga complain ingelen sa ja mo na ne tamashe ngeni ba sansa wale ko baro gone bo sansa of si sa ngoni chi re bon dana ma ko ga cha bena ka here sababu so ni ngoni ne de baliba en plus akatla ka wuroki aka numéro dinema no baye ke ya doni c'est afana kumene ni wuroki aka ko choy c'est baf makala ou bien sur la siade ba hakili sigi wa ou bien baye numéro fure dinema wa non on verra. Non. Oui, Miripode. Oh. Bon. À côté flashy fama kiene. Na urukia de furla sa urukia mafuru. Nine tuoni ngalike bala. O sura silama. Jamap me boabu. Nyere betane ntaye politique ma. Unu mogolan kono sugu de gacha jamana kono bi. Excuse-moi. Amana kono est-ce que quand tu mira ka kodi mo sanja kodi amano kula gui anana ne muso ka furakel kodi la gausu ni yo ni ma famia ko sebere ne di ne ba ni dué do ni ngalay inna ni buam su ka fura ko na ngo nyana bo ko ne do ni babay furakel la badidu ni me mo be na duguni mo be bo ko kan kanani fi fuli yere dama furakel la ko ne mo la nguli ne ma ga ni famu ko sabere dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Bijou la vedette. On te remercie. Si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange. Bijou la vedette. Notre mère de cœur. La mère de Adou et Maga. Dans chaque sourire, on sent ta ferveur. Merci. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force, jamais
cœur, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu me. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrés sacrifices, ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Pour notre amour, éternelle prière. Pour notre force, qu'un règne d'apprécie. Dans vos là, notre amour, éternelle prière. Spéciale dédicace à Oumou Bijou Diomandé, la mère adoptive de Mohamed Diomandé.